Radio Clédou, c'est tout un monde entre vos oreilles. Tonton Lamini, abara koni manke, tonton Lamini. Tonton Lamini, abara koni manke, tonton Lamini. Lamin, Clédou Lamini yo. Avec ma la radio Saramala, tonton bec ma Saradela, tonton bec légué c'est fort. Alaka barikado émission, alaka barikado IRL, alaka ison ibemini, alaka ikbemini noya, tonton Lamini foye. Lamini, aye koyumanke, tonton Lamini, aye koyumanke, tonton, aye koyumanke, tonton, aye koyumanke, tonton aye koyumanke, tonton Lamini, aye koyumanke, tonton MBK, aye koyumanke, tonton Cheki, aye koyumanke, tonton, aye koyumanke, tonton Moussa, aye koyumanke, tonton Alifa, aye koyumanke, tonton Atete, aye koyumanke, tanti Logo. Aye koyumanke, tonton. Aye koyumanke, tonton Siti. Aye koyumanke. Dege, anga dege kelasi barama. Dege, anga dege kelasi barama. Nanyumale musolu.
kɛra sigidiya musolu kankisa di mande mugubala yɛlɛ tobi mango kankisa di mande mugubala yɛlɛ tobi mango Aywa Gole ambe na studio kono kuma gadinga ibinyesi kuma baranima ka fo ambe brogi obu sa gola kuse no ta ina ntaro fe ambi dangli wala kala sanka ka ina ubitero ko kuditle kanga fuli be bela jeleye makoro ka kene damne do ha Gole bien aywa fakoli bien fakoli eretlina somo be marhaba fakoli kumbani fakoli daba ya fokanya jam jankoli fakoli kumba fakoli daba jam before the jam jankoli ou bien do wa fo jam koli do wa fo fala nyam koli mais o koro e dumendi ayo la mine sera koma sisa Gole bambo bulula ama kumbani daba ni dumendi kumbani daba parce que hankili tumbala hankili tumba kungolo la ani aka kumaw fana aka kuma tun ye sabe ko kumaw de voilà donc fakoli kumba fakoli laba nyam koli ndodo ni Gole beseka ni masako amano be kana me parce que majamuni be amba me afobaga wud koni da mais est-ce que mo de be korodo ala hala be fo munu mo luta korodo a chama na munu fana ba fo lu fana te ga olu be ka min fo era ta do be min fo mais nya transmission sans explication o de tiara wo foli bibolo way foli be mbolo Allah me bagaw be fo ko ni sankura ka sini kenya dama ka hinna tabawla ka haminan ko nogoya aywa ka anto nyogonya halsa ka kledu barakela o befo aywa o foli le ben la sisa na la sonna Gole asetu dum Lamine basfo était assez là musoroba dum musoroba bi fo basfo était là o be bi fo kanga folu buye oui yere bi fo munu ye fo yo dum ba ingla do awa wu to fo yana enga to tetula ne kono u to fo ni ko min koni be no ni kolo shi bagatu ye asetu voilà ana asetu demso voilà Mariam Damba Fatim Kanute va fo digo ani Lucy Kamate Muketa ni Fanta ani flaniu daga batigu yere be no kwa no e nere muso ye kwa yu soro no to muso flabe no ntaro yu irila to muso fla ube no donc kele nto awu to fima unde donde kabisi sa sini na utara ene kana na boki ye ka soro ube uluka doko kateme beka me ulu de to wu Gole to fimante ni ko to abu doro to no etu ofima aluka bamananga maje ko so bamanya ka maje ba fo ka minare ni nere temo ko sitame donc ulude ala be ni musoroba ka kolosili no ye uba koroba no ye sire kanute voilà donc ubebi fo Lamine kosobe donc tata jeba tebe no donc ale fana kosobe ale fana be ki janto dem senu na wala sa ka ke quoi bon tofo ala mamunu tofo hakili bulle ka kateme ni ko kera chugo emission do yakili bi se ka pandola joma ya te quoi ube joro donendo du kono mo bela jele haka ja kase kitaka oni gale ka bela jele ma donc cheu fana be no kabla batiki ko ni sigi ki ba bela jele ntofo donc bela jelen go kubi fo be dumbuya fana fo ifana tarani mana sase minye nere ya dirani akli nyumaye para dirani akli nyumaye ko Lamine forango ya esa sedia fem ngoni kadine ne wo soro sase kono alni mo tofo ala donc abi fabu de ke juri muka de kele funi futani kele bataki we 76 43 70 45 Gole do ko temele na anambalma masala la ngini galu chaman kera nga wati na kurun ka soro ngini gali ni nyafolu maseka ban bi fana ambe lablalike nga
b'an sinsin studio in fana kɔnɔ labilali bɛ kɛ walasa an balimaw k'a daminɛ Sikaso, Kayi, Kulikoro, Segu, Mopti, Gawo, Tombouctou ka taa yɔrɔ tɔw bɛɛ lajɛlen na n'o ye Sani, Yanfoyila ani a dafɛ dugu fɛn fɛn bɛ k'an lamɛn nin wagati na walasa u ka ɲininkali kɛ nga an kana kɛ ko Tarawelew y'a fɔ cogo di, Sidibew y'a fɔ cogo di, Jakitew y'a fɔ cogo di, n'a kɛra ten an tɛ bɔ an ka ɲininkali ɲɛnamaw kɛ min bɛ se k'a to faamuyali bɛ sɔrɔ fɛn caman na parce que kɔrɔlen an de ka kuma ka caya nga dɔgɔkun tɛmɛlen ni bi a ma kɛ i b'a fɔ ko kuma de banna an kunna dɛ parce que an y'a jɔ an ye studio kɔnɔna kuma de jɔ o tɛ ban o an bɛ jeli kunda de funɛ kunda ɲamakala kunda a bɛɛ nga an b'a jɔ fɔlɔ ni an balimaw ka ɲininkali nɔgɔyara an bɛ sɔrɔ k'a daminɛ o yɔrɔ la tuguni ka taa a tɛ ban fɔ la nɛgɛjuru ye 21 ni 1 foni fu 11 yɛrɛ tilenna nɛgɛjuru ye 21 ni 1 foni fu 11 an bɛ Kuyate cɛkɔrɔba fo kosɛbɛ a bɛ hakili la k'an ka sɔrɔ Kalabankoro de an ka foli b'a ye dɔgɔkun tɛmɛlen na a y'a ɲini k'an na sɔrɔ a ma se ka tɛmɛ an ka foli b'a ye yɛrɛ tilenna man ce somɔgɔw tɔɔrɔ si tɛ ɲininkali bɛ mun de kan ayi an tɛ k'e ɲininka o e de b'anw ɲininka sisan Bakari Kɔnɛ do Sibi ne donni kuma daminɛlen kɔnɔ n b'a fɛ ka ɲininka bi baro bɛ min kan bi baro bɛ ɲininkali de kan ni ɲininkali b'i bolo k'a sɛmɛ awɔ ne t'a foli ye fɔlɔ n'o tɛ maninka ka teli kojugu Bakari Kɔnɛ Sibi maninka m'a ɲɛɲini k'a faamu yɛrɛ a y'i fila la ye ten Bakari an b'i fo o kɔrɔ ye tiga bɛ ɲa ɲina n'Ala sɔnna a bɛ ɲa n'i y'a ye u bɛ fili foro kɔnɔ u t'a ɲɛɲini tiga bɛ ɲa Gole i bɛ Salim Suare dɔn wa Fode Salimu Suare awɔ ko ale ka kalandenw ko yala i bɛ se k'u tɔgɔw fɔ wa awɔ Seydou Silako ten awɔ mais Fode Salim Suare ni jɔn de Lamini Fode Salimu Suare tun sigilen bɛ Jakaba de Fode Salimu Suare ka kalanden dɔ de Baba Wage Fode Salimu Suare ka kalanden dɔ de Jumu Kaba Jakite Fode Salimu Suare ka kalanden dɔ ye Sila Magancire ye Fode Salimu Suare ka kalanden dɔ ye Abulayi Marega ye kalanden wɛrɛw bɛ yen minnu tɛ ninnu ye mais comme a mana kɛ cogo o cogo an bɛ se ka dɔ de fɔ mais est-ce que Jumu Kaba Jakite in tɔgɔ ma bɔ ni nin tɔ bɛɛ fana ye nin bɛɛ tɔgɔ bɔlen don a bɛ walijuw de o nin bɛɛ ye walijuw de nin bɛɛ ye walijuw ye a sɔrɔla tuguni ka nin bɛɛ sigiyɔrɔ yira kelen-kelen comme an bɛ dali k'a fɔ cogo min na ale yɛrɛ min ye weleli kɛ n'u ye olu m'o kɛ Sila Magancire a ko ka taa sigi Kamatingɛ o taara sigi ye Baba Wage taara sigi Jara Jumu Kaba sigira Ɲɔrɔ Kamandape Abulayi Marega o sigira Mulinɛ donc nin bɛɛ lajɛlen kow bɛ hali bi mɔgɔw bɛ wuli ka taa damakasi kɛ ka dɔw ɲɛnaman to u b'u mako ɲa fana nin bɛɛ lajɛlen ka kalandenw fana kɛra caman de kɛra komi olu yɛrɛ wa u bɛɛ tun bɛ baara kɛ Ala de ye u bɛɛ y'u yɛrɛ di Ala de ma u bɛɛ sɔnna u ka karamɔgɔw y'u bila sira min kan u m'o sira bila fewu wa caman bɛ ka taama olu ka sumaya de la halisa Ala k'o tɔ sinsin amen mais ɲininkali kaba kɔrɔ ye mun de kaba ye parce que kabalakaw ka ca awɔ Kaba Jakite a bi yan dɛ nka a yakubayara laginɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ ka kɛ i b'a fɔ ko ka tɛmɛ yan kan o tɛ ni ma i janto dɔfɔ kɔnɔna la n'o ye histoire ye a bɛ k'i kɔnɔ ko Kaba Jakitelakaw ye aw bɔra laginɛ de kɔnɔ ka na a bɛɛ ye Manden ye dɛ mais comme frontière kɛra sa an bɛ laginɛ tɔgɔ fɔ dɛ a bɛ k'i b'a fɔ ko surtout kankan yan fan fɛ Kaba Jakite min bɛ est-ce que a bɛ Mali la yan Lamini Kaba Jakite bɛ Laginɛ tiɲɛ don mais Kaba Jakite n'i ye an yɛrɛ ɲininka minnu yɛrɛ Laginɛkaw ye olu yɛrɛ ye yankaw de Kaba Jakite u la o dɔnnen don kɛ bari ni olu yɛrɛ y'a fɔ u b'a fɔ ko Kaba Jakite Jafununka Jafunu dun bɛ yan a bɛ Mali de la Jafunu bɛ yan nɔ a bɛ taa dugu 40 ani dugu
5 ɲɔgɔn na Jafunu donc o tɛmɛnen kɔfɛ o bɛ Kayi mara de la ouais a bɛ Kayi mara de la o tɛmɛnen kɔfɛ yen dɔrɔn tɛ o i ye a dɔn yɔrɔ min na mɔgɔ kunna wagati min na o de y'i ka sɔgɔmada ye Kaba Jakite u bɛ Muritani n'i taara Muritani Kahide Muritani i b'a fɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ i b'a fɔ ko o bɛɛ fana ye kaba caman de bɛ yen nɔ n'i taara Kiban i b'a sɔrɔ caman de bɛ o yɔrɔ la yen nɔ n'i donna yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔ quartier dɔw bɛ yen nɔ yɛrɛ o de ye Kabala ye donc hali bi alimamiya b'u bolo jɔyɔrɔ fɛn fɛn ni adamaden kan ka se ka a fɔ ko o bɛ mɔgɔw ka mɔgɔbaya minɛn d'a ma min tɛ hali kalan dɔrɔn ye o bɛ b'u bolo fo ka se u minnu sigilen bɛ Bamakɔ yan nɔ n'i ye Bamakɔ yɛrɛ kabalaka dɔrɔn wuli k'a jɔ e yɛrɛ n b'a fɔ i t'a fɔ ko kaba bɛ Laginɛ dɛ mais i b'a dɔn ko kabalakaw ka ca yan fana oui mais kaba voilà ka se Casamance Gambie fo ka se Guinée Bissau yɛrɛ kabalakaw bɛ nin bɛɛ lajɛlen na fɔ kabalakaw tɛ jamana wuli jamana kelen yɛrɛ o la Guinée Bissau yɔrɔ dɔ bɛ yen u b'a fɔ ko Badugu kabalakaw ka ca yen kosɛbɛ Badugulakaw bɔlɔ mais kaba kɔrɔ ye mun ye kaba ye fɛn min ye ko minnu dagalen tɛ k'olu kɔn ko minnu dagalen tɛ voilà k'olu kɔn kaban tɛ marakakan de don i kaban tɛ voilà o de ye lakɔnikɛla voilà ka fɛn min kɔ voilà a kɔrɔ de ye n'i m'a ye dɔrɔn u b'a fɔ olu ma Jakite Kaba Mamu Hasimi parce que o ye i bɛ majamuli kɛ ka dɔn arabuw la ka taa quoi n'i ye Jakite Kaba Mamu Hasimi voilà o ye arabulaka voilà o ye a bonda ye donc min ɲɛsilen don ka diina yɛrɛ nana i n'a fɔ Kurɛsikaw ni Hasimikaw tun bɛ cogo min na quoi voilà donc o yɔrɔ ka diya quoi mais an bɛ i ye min fɔ dɔrɔn a kɔrɔ y'o ye kalandenw fana o dɔw ye ninnu ye kalanden wɛrɛw bɛ yen sisan i ye kaba fɔ fɛn min kɔn en fait ka kojugu la tɔn fɛn minnu ma daga voilà o la tɔnbaga dɔn o de aw bɛ min kɛ olu ka wajuli kɔnɔna na a b'o de yira la a ye nin tɔ ye nin ma daga a ye nin tɔ ye nin ma daga o dɔnni kama min ma daga o de kɛbaa tun ka ca quoi u y'u fana wele ko kaba voilà mais o ye marakakan de awɔ kɛ o ye marakakan de i kaba i y'a fɔ sisan voilà n'i ye olu fɔ Jakite n'i ma kaba fara ka dɔrɔn i ma walawalali kɛ quoi bon maintenant Kaba Jakitela kan ninnu an filɛ ka minnu fɔ nin o ni Jakite minnu bɛ yan foyi la olu ye kelen ye wa non a bɛ se ka kɛ kabalaka dɔw bɛ taa sigi yen mais o ni ninnu tɛ kelen ye o ni ninnu tɛ kelen ye minnu filɛ nin ye yan foyi la olu ni baw de ka surun olu ni ba fila minnu bɛ yen ko ba olu ni u de ka surun olu de ye kelen ye quoi donc Kaba Jakite awɔ minnu yan fɛ Jafunu o ni Kaba ani Jakite tɔ ninnu ayi kelen tɛ fɛn sugu kelen o tɛ parce que Kaba Jakite a jamu tɛ kelen ye wa jamu ye kelen ye Lamini Sila bɛ yen Lamini Tunkara bɛ yen Sila ni Tunkara tɛ kelen ye n ko Lamini Sila bɛ yen Lamini Tunkara Silaw yɛrɛ dama fana tɛ kelen ye o non do Silaw yɛrɛ tɛ kelen ye Fakoli a bɛna namara don kuma la yɔrɔ i jɔ ne ka ɲamunu auditeur ma nɛgɛjuru yɛrɛ tilela allo oui n balimakɛ kuma b'i bolo Gole Tunkara tulo b'i la tɔɔrɔ si tɛ baasi tɛ yen maaw bɛɛ fɔ ani ce ani baara a ka jamukan tacogo kan kosɛbɛ ne bɛ fɛ ka ɲininkali min sɔrɔ Golela o est-ce que Buhari a jamu wɛrɛ bɛ minnu Buhari tila i n'a fɔ sisan n'i ye Jara ta Kanute ni Dawu ninnu o bɛɛ bɛ jate fɛn fɛ Jara fɛ bon maintenant sisan ni i ye Buhari ta o jamu ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛ yan i y'a fɔ cogo min na o bɛ yen parce que anw ye fɛn min fɔ an bɛ jamu ko fɔ ne dalila k'a fɔ fɛn ba 4 de bɛ yen nɔ jamu min mana tunu a ka teli n'i y'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ olu kɔnɔ an ka jeliya sira kan walima ɲamakalaya sira kan Buwage Kusa Kare ani Kakolo i bɛ jamu ninnu lajɛ i b'u sɔrɔ ninnu de kɔnɔna na Buware bɛ sɔrɔ Kusaw de kɔnɔna na i n'a fɔ n'i ko Buware i ko Tunkara i ko Balayera iko Gari iko Jariso Mariko Bamba
ka se jamu caman b'a la quoi ani ɲamakalaw même Sakɔnɛ ni Simaka u bɛ b'a la quoi donc ni jamu caman b'a la quoi voilà Bɔrɛlakaw fana bɛ sɔrɔ o de kɔnɔna na ko k'i ɲininka ko mun de tɛmɛna Cheikh Oumar Tall ani Balɔbɔ Boubacar Denjinbere awɔ bon a bɛ ka min fɔ ale tun olu tɛ an ka fɛn ninnu kɔnɔ mais Balɔbakari tun ye karamɔgɔ de don kɛlɛmasa don Cheikh Oumar Tall tun ye kɛlɛmasa de ye karamɔgɔ don walijugu don fana walijugu ni dɔnnibaaw ka ko n'an ko an da dɔw la o ye ko wɛrɛ de a tɛ faamu u ka tanuni o de ɲininkali kan ka kɛ anw na u ye baara ɲuman min kɛ o de kan ka kɛ anw na mais fɛn wɛrɛ min tɛmɛna dɔnnibaaw ni ɲɔgɔn cɛ o ye o tɛ anw ka baara kɔnɔ Balɔbakari y'an ka mɔgɔba ye Cheikh Oumar y'an ka mɔgɔba ye walijudenw de don a faamuna an bɛ tɛmɛ Manden kuma bɛɛ tɛ fɔ la de n'Ala sɔnna nɛgɛjuru ye 21 fonifu 11 yɛrɛ tilenna allo oui kuma b'i bolo nɛgɛjuru ye 21 fonifu 11 an tulo b'i la yɛrɛ tilenna allo oui kuma b'i bolo Lamine ça va? Ça va bien merci. On basi ti la golle encore. Aba orbas moya. Mamour Jabi ka bokai subu kono. Jabi. Golle itna bi yoro min anyere be jingal damne. Jagite munun be no lu rebolo jagite fladre wal ma jagite nyemara hadre. Wala akacha jumena uwe jumele forlo. Bar on fait marakala jagite be o lu maraka yere. Anya bala bi flow kono la flow. Me fe ga nyeful do ningo la ko. E boli kan ba ko via activation kuna flanu akadu yo kisro dongo do no wele utisro ko ko foli fi yaw bela jini Johnny activation kuna flanu Dibasikunda wala ay Dibasikunda mbu yere fo kosobe kusran kore Dibasi donc mbu yere fo kosobe ki yere fo Lamine ay min fo dambe ko ni jamu ko la forli ko kuma tala mɔgɔ ka foru ko la o ye i yɛrɛ ka waleya ɲuman minnu n'i y'a kɛ parce que n fa ye alimami ye i jija i ka kalan kɛ n'o tɛ i bɛ jɔ jama kɔfɛ dɛ donc jamu ko la ninnu bɛɛ mɔgɔbaw de u bɛ sigi yɔrɔ minnu na parce que a bɛ ka yɔrɔ min fɔ i taara Wasolo i taara Biriko i taara Fuladugu i taara Masina i taara Futa ni ko Jalo ni Jakite Sidibe ni Sangare a bɛ dafa ni ko min fana ma ko Jumu Kaba Mɔde walima hala kalande o fana bɛ dafa nka jamu ye mure de ni mure sera ka fa cogo cogo min b'a suma ka dafa o ye jogo de donc ni min ye jogo ɲuman kɛ o de fɔrɔlen dɔ n'o tɛ jamu ninnu kɔni ye jigiya de ye ni bɛɛ kan ka i waso n'a ye nka min b'a to i bɛ tɔgɔ sɔrɔ a la o ye ka waleya de donc waleya ɲuman o de ka fisa ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan parce que a bɛ bɔkolo sanuya waleya jugu fana bɛ bɔkolo lagosi donc a ka da la u bɛ yen nɔ Jakite Kaba ka ca Jakite fana minnu ni baw ye kelen o fana ka ca voilà donc bɛɛ ka ca u bɛ kabilatigiw de danbetigiw do kɛwale b'u bɛɛ la fana ni an b'o fana kɛnɛ kan n'a bɛ se k'a fɔ. N'a bɛ bataki bila a b'a kɛ a bila 76 43 70 45 n'a ma se ka directi sɔrɔ directi ye 20 21 00 11 yɛrɛ tilenna man ce. Min fɔ bolo aw ye est-ce que Jakite fila in sɛbɛncogo ye kelen ye est-ce que fɔcogo yɛrɛ ye kelen ye a bɛ i n'a fɔ dɔ ye Jakite dɔ ye Jakite. Awɔ o de do kɛ ne ni e b'o dɔn mais bɛɛ t'o dɔn. I tun kɛra ne yɛrɛ tun kɛra de. Voilà donc i tun kɛra sinon ne ni e bɛ b'a dɔn ne b'a wele ko Jakite mais n'a fɔra ko hali k'a sɛbɛn dɔ ma k'a sɛbɛn k'a di dɔ ma a tɛna se k'a fɔ komi ne ni e b'a fɔ cogo min na donc o de la fɛnw bɛ surunya ɲɔgɔn na.
Oui, mais a filɛ k'o min fɔ nin o tɛ tubabu ka fɛn sɛbɛncogo la. Ne hakili an delila ka nin kuma ye an y'a fɔ kosɛbɛ yɛrɛ ka bɔra dɔn kosɛbɛ. N'o tɛ a bɛ kɛ kelen dɛ mais tubabukɛ mana mɛn cogo min na a b'a sɛbɛn ten de dɛ. Voilà donc n'o tɛ anw yɛrɛ bɛ fɛn fɛn bɛ yan nɔ an b'u wele ko Jakite Kaba de. Mais pour que ka bɛɛ k'a fɔ komi an b'a fɔ cogo min na o ma nɔgɔ quoi. Donc u b'a bɛɛ kɛ Jakite siɲɛ kelen. N'o tɛ an b'a wele ko Jakite Kaba de. Jakite Kaba. Voilà. Jakite Kaba. O ni Jakite dɔ in. Voilà o ni Jakite dɔ in. Donc fɔ cogo danfara b'u tɛ. Jakite Kaba. Lamini anw ta fɛ ko e yɛrɛ tɛ maraka ye o bɛ. Awɔ n kɔnɔ man sisan n bɛ fɛ ka min fɔ. Ni ko an b'a fɔ an kɛra an dama wɛrɛ e dun ye maraka de. Ala ka hakili ɲuman d'a ma. Ami. D'Ala sɔnna ma. O bɛ kɛ tubabu ka sɛbɛn tɛ n'o tɛ a bɛɛ kan ka kɛ fɛn kelen ye dɛ. Bon a ma wajibi a bɛɛ ka kɛ kelen ye dɛ parce que ne ye kuma dɔ fɛ ɲɛna sisan e panna o yɔrɔ kan n ko hali sila yɛrɛ kelen tɛ o. Sila kɔni da la o ye kelen ye mais sila t'a bannen o. A bɛ komi n'i ko sisan e bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn ne bɛ bɔ Guinée. Mais ni mɔgɔ min ye hakilima ye n'a bɛ Guinée ninnu dɔn a kan k'i ɲininka de i bɛ bɔ Guinée jumɛn. Tardi. Donc i bɛ bɔ. D'accord ni ne ko n ko ne ye sila ye. I bɛ bɔ sila kunda yɔrɔ jumɛn. Voilà i bɛ dɔ fɔ. I bɛ dɔ fɔ dɛ c'est comme que o don na n y'a f'i ɲɛna. Oui an y'a kuma kɛ yɔrɔ la. Jara sila ni Ɲɔrɔ sila ni nafa Kamatingɛ sila ni Tuba sila nafa sila ka fisa ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen fo e ko k'i ye nafa sila ye. Ne ye nafa sila ye. E ko k'i ye nafa sila ye. Gole o kuma kelen y'o mɛn dɛ ne ye nafa sila ye. Nka mais ɲininkali a toujours n bɛ fɛ ka fɛn dɔ dɔn. Yan Tuba sila. Ɲɔrɔ sila. Jara sila. Jara bɛ min? Jara bɛ o fana bɛ Ɲɔrɔ cercle fɛ quoi mais Jara e yɛrɛ ka kɔrɔ ni Ɲɔrɔ ye. Mais bi faamaya sira o ka ale de ye cercle ye Jara ye commune ye. Nin bɛɛ tɛ bolofaraw de ye wa? Awɔ bolofaraw de don. A yiriju yɛrɛ bɛ min? A yiriju yɛrɛ n'i y'a jate minɛ u ka fɛngɛ kɛra yɔrɔ min na o kɛra Kamatingɛ de. Parce que Kamatingɛ kɔni sila bɛɛ bɛ bɔ Kamatingɛ. Sila Mahancɛ tun bɛ Kamatingɛ de kɔni donc bɛɛ bɛ se k'i waso ni yen de. Bɛɛ bɔra Kamatingɛ de ka cari. Awɔ ka cari. N'Ala sɔnna. A kɛlen i b'a fɔ ko sisan Jakite Kaba ninnu bɛɛ bɔra Jafunu. Awɔ bon u bɛɛ lajɛlen ma bɔ Jafunu de mais minnu bɔra Laginɛ olu de bɔra ni Jafunu ye. N'o tɛ Jakite n'i y'a mɛn Jumu yɛrɛ n ko Jumu fana ye dugu de ye. Jumu fana y'a dama ko wɛrɛ de ye. Jumu ye dugu de ye o. Jumu tɛ mɔgɔ tɔgɔ ye. An bɛ fɔ ko Jumu Kaba wa? Jumu fana ye dugu de ye o. Kabalakaw minnu bɛ bɔ Jumu. U bɔra dugu de la an tɛna sigi an sigi yan k'o fɔ dɛ. Mais an b'a dɔn u bɔra dugu de la mais Jafunu ka minnu bɔra Jafunu Jakite Kaba minnu bɔra Jafunu ka taa Laginɛ halisa olu tɔgɔ b'olu nɔfɛ mais dɔw bɛ yen olu fana ma taa Jafunu mais u ni Jafunu ka ninnu bɛ ye balima kelenw de. Parce que n y'a fɔ cogo min na minnu sigira Ɲɔrɔ Silakunda olu ye Silakundakaw de. Minnu sigira Kamatingɛ olu ye Kamatingɛkaw minnu sigira Jara olu ye Jarakaw Tubaka ninnu n'i ko Tuba sila hali sini bɛɛ b'a lajɛlen b'a kalama. Mais n'i donna Tuba yɛrɛ kɔnɔ Jarakunda bɛ yen nɔ Kamatingɛ bɛ yen nɔ Ɲɔrɔ silaw fana bɛ se ka sɔrɔ yen nɔ o cogoyaw de don quoi. Donc an ka jeliyaw siraw de don an b'olu dɔn o cogo la mais mɔgɔ minnu t'i jeli ye olu b'a ta yɔrɔ dɔ de la a bɛ komi secret militaire bɛɛ tɛ don o kɔnɔ koyi. Voilà donc an fana ta bɛ o cogoya de la quoi. Donc an b'u cɛ don. Donc ni ne ko n bɛ da Congo cogo cogo. Ayi non ni k'i bɛ da Congo o cogo la yen nɔ o tɛ fɔ fili de bɛ f'i ye o bɛ don da la. Sisan ne kan ka mun de kɛ. N'o tɛ n'an t'i ka studio kɔnɔ problème t'a la. Ni ye wele i ka so. Sisan studio tɛ kɔnɔna ayiyo kɛ. Ni ye ne wele i ka so problème foyi t'a la ne bɛ boli ka taa de. A balo la a ta nin na. Voilà. Ala ka climat d'a ma. N'i ye lettre sɛbɛn ka giriman bila a kɔnɔ ka lettre sɛbɛn ni miiriya ɲuman ye ka sɛbɛn ni hakili ɲuman ye ka adamadenya don a kɔnɔ a b'a la ka Ala ka climat d'a ma. N'o tɛ Lamini sila jamu yɛrɛ sɔrɔla hali tubabu fɛ. Sila. Ne y'o ye yɔrɔ dɔ la dɛ mais ne bolo n ko ayi tɔgɔ sila ne ko mun ko y'o bɔ min. N'o tɛ a bɛ yen. Sila. Oui sila yɛrɛ yɔrɔ mara. E tɛ se k'a fɔ k'i ma empereur Sila tɔgɔ mɛn. Ayi ko a ma mɛn ten n ye tubabukɛ ye ko Sila. Mais u ka jamana ka ɲi dɛ y'a ye documentaire dɔ de la mais ne ko n ko mais n ko nin ye nin Sila n ko nin Sila n'an ka Sila ninnu tɛ fɛn sugu kelen yan dɛ. Bon a bɛ se ka. Mais n'a kɛra ko Sila ye jamu ye hali Kɔnɛ an b'a fɔ Laginɛ Kɔnɛ a bɛ fɔ Mali la yan ko Kɔnɛ tubabu Kɔnɛ bɛ yen a Kɔnte bɛ yen.
Tu vois. Nege jure muga ni kile futan kile amba nyefo. Nala sonama eretlena kambe sika soka u fuko sebe kuma bibolo. Allô? Oui? Allez. Bashitana. Basala. Ay. Ba. Wa. Golle abedi. Aba anche. Wase. Korba so itawla. Abashitana. Ba. Aye kone jaluye. Awo. Mais dan feka mindo. Awo. Jagite. Awo. Abonda jume doye flade ya ube doye maraka ne fe ko di donwa jakite a difference jume. Awo. Bon bede mo kelenye don ube unale ande do kera flawe do kera maraka we. Awo ne fe ko di don. Bon ifi na be jamu kelende ube ni focho go de yu bonyo wana. Awo. Wala ne ko be fe ko o family soro kwa. Awo. Abla ko le do fune murbo kalandi. Ah okay. Ikone. Wari ikone adiaranye. Bon ye min fo ka fi nyana jakte munu be no ye jumu kaba modeu nye ulu be marakaka de fola flana mi ni kan flana faralo ka munu sigira mangala ulu be manga kan fo munye jakte uye nu uye fla uye ulu fana tume flakan de fo nga amba ebi ulu ere fana bete flakan fo parce que munu sigira wasulu munu sigira biriko munu sigira fladugu ulu fana te flakan fo tuguni o ulu fana be kan were fo mais joli mun bula fla de donde hala suru ta fo fla de don bon munu fana ye nunu ye ni ube jekte kaba nunu fana ambu fo marakaw de voilà parce que depuis we arabu kambla ube maraka kan de fo donc we kan were me maraka kan temenen ko fede voilà be mimi na fo flaka ni maraka ni manigaka voilà na be bunda kelen ko ni non ute kelenye non nous be wele jakite kabano nous be wele jakte yeah bon awo ne be se ka fɛn min fara o kan parce que nous donna ɲɔgɔn na amena kabini aswan sigi n y'a fɔ y'a daminɛ ko falasha de ye fulaw ye bi an b'a fɔ ko fulaw an bɛ min fɔ fan ko marakaw ninnu bɔra dinka siya de la i y'a mɛn donc dinka kan nin a marakakan de bɛ an b'a fɔ bi ko marakakan dinka kan parce que siya don a siya bɛ Éthiopie a bɛ Égypte a bɛ Soudan donc a nana sɔrɔ nin siyaw bɛɛ la ni e bɔra mansasi la k'a fɔ ko karisa ye mansasi ye donc mahanden ka tɔgɔ nana o cogo de la sa i ye dinka ye mais n'i bɔnna sigilen bɛ fanga la ou bien i bɔra mɔgɔ min na o tun ye fangatigi de ye a bɛ fɔ i ma ko mahan dinka i y'a mɛn mahan dinka mahan kɔrɔ ye mun de ye mahan faama n'a fɔra o waatiw la dɔrɔn an b'a fɔ ko kaya mahan nare mahan Sogolo Sunjata yɛrɛ a tun bɛ fɔ a ma ko mahan n'u bɛɛ parce que mansasiw don hali gole yɛrɛ min sigilen Tunkara n'o ye mansasiw ye Égypte mara la d'accord a bɛ faamu donc o bɛ ɲɔgɔn na mɛnna de n'Ala sɔnna ma mahan dinka n'an b'a fɔ bi ko mandenka yɛrɛ tilenna oui salamu alaikum waleykum salam jeni jawna kenya o angara mu jakite kaba aro ya dinne nan daga ma ba tambakara o jakite kaba ne kenya angara mu jabi ga samma jabi kenno ku de be ni ma jongaga bo jongaga tanjanu nyana no maru anda mu yo ken jakite kaba aro jabi igiri ko adina ndaga tawla tendan gem balenga ga hakle kana ti awa kantelanke kante nungo maga sikko o debi gumen ni kantelanke
o tagel ni kantalanke o ko moy gon ni kantalanke kunga baka minna anote asirida baka kagaba yelimane strekli gidimme yelimane strekli andabu itageo ikomeo ihore asuana de ban kan isuana lada bane ke kaho di sigrayen yo ken tigi zaman ma sunga murnu kon na merci yo na ka da ni moro ni ke baytanja alhaji baytanja voilà bay anga bambara mu kuge yo wonne bon voilà bay bora ka wele gena Congo voilà baytanja oui kalaba oui c'est voilà kalabankura ok kuje do jaba ko bare torantia oro hontia torantia ok tanja nya kunyeni angera tu gelanga tange ni bay tanja Allah voilà donc angira remeni bukar tanjay voilà quoi ni Congo ok bukar tanja yakeni bakar jawra remenga ok nge khoro sisi am kara bon anga chorba do de don ale be jamana ko ka bisa mbina ni ko bo donc mais faso ati bamananga me ko sobe me ako jakte munu nanyu fo be jonga gamba kalama ako gasama ufana be no be wa yeno me aya fo chuko mina jabi gasama habaresi be voilà gasama habaresi ulube yagine voilà sila ufana bo silang kawa gori silang ngori aja unu kute judi awo ka gori kalo tikunda sila jamene awo sila jamene jogomen le munyin ko jogomere mo andamu voilà horo nyani wawa ngatu yo ka inadi tungano etanja ndo dukura ouais sila jugare non kawo ko mawlu voilà ouais bon ko mawlu do hoyeketa ouais darame ngano horo nyani drame ngano wajarunya yo kembrenga ndaga de matike tanja alinge ndanga tanja anawari amine arabi tanja lamin ani dumuya sadri anga chorba do de no kamba foko sobe bay tanja ale tan na ambe komi suruku ni demseni ni ko demseni ma ko suruku benale abesran mais ba soro ala fama dalika suruku ye mais suruku te demsen do de mais an bale don ay cesirke jamana ko fe ka cesirke yanfana ne sanin ga donya ka du konna de don folo parce que akorge dembe parce que bon anga marakan yi sufalade mais aw ka tlefe marakan anya min fama kona akele ya fo ya do rona do ayre ko ya muso fla be tofo ka akorge dembe tumbe aka du kono no ere muso be bon en fede. Bon, donc ne faut aller dabali bana quoi parce que abolo aller téléphone ci dron mais ne ba aller donc quoi. Bon, aya fo ci comme na maraga dugu fana be yoro la fana ala barka la ne be mo do do kera chogo ni sigilembe parce que an fana yo de kalangoy ka don che duma be ni yoro la hal ni ma tigi ba tigi don ni akofe quoi jango malere don aye jamu munu fo ina fo kabalaka munu bora lage fenge jafunu chogomna ada sero ma maraka na yo nyefo gazroga nyingal ga ko dona ya lame antumbe kantiko kumala dugu dobe ulu yere krefela la eno donc ulu yere ka dugu dobe bon dugu tigi ye kante jon kun tigi ye kante numu kun tigi ye kante aka flabe be o sababe kante ode dugutigi ye kante u ka numu kuntigi kante jon kuntigi fana kante de do donc nin bɛɛ lajɛlen bɛ dugu kelen in kɔnɔna na a ko ko o fana fanye ka faranfasiya di k'a fɔ kante bɛɛ tɛ voilà parce que jamu ko filɛ nin ye jamu bɛ komi tuma dɔ la a bɛ kɛ komi bɔrɔlankolon i mana min don a kɔnɔ dɔrɔn a bɛ wele o de la n'ala sɔnna o faamuna voilà le récipient prend la couleur voilà tɔgɔmɛlaw de b'a fɔ a bɛ faamu ndega juru ye mugan ni kelen fu tani kelen ere tilenna waleykum salam oui mba da kuma fɛ ka ɲininkali kɛ gabulakaw de kan awɔ olu ta bɛ cogo min na awɔ ka dɔ fɔ n ye gabulakaw ta kan awɔ bon an bɛ min fɔ a ye gakulakaw bɛ sɔrɔ fɛn saba bɛ yen nɔ an kɔni b'o dɔn a la
Gakou be no minye moriuye Gakou be no minye tontigu no e dugutigi la ka walma be marali ke en tout cas moriu fanate Gakou la ka do be ba ko Gakou o fana ulu e sakewuye donc ambe min do ala o yo ye sigiyoro ko koni o ye adama dembe ni sigiyoro de do iba soro aw kacha yoro do la fana aw mancha eno mais o korote ka o ten quoi donc awe no bon donc Gakou koni akacha Gakou be giri maga souvent be soro gajaga be soro dugolon fla fana la yoro chama be no ni Gakou koni be se ga soro eno sigi fe mais tontigi bala mori bala sake u fana bala wafuma ko Gakou sake o de Gakou awo Gakou mais Gakou ye wala Gakou ye Gakou tawda voilà donc awo oui Doumbia be fika feno ayo ne rebe Gakou mais Gakou ne be mim do lu e mori Gakou awo be Gambia awo akacha Gambia ko abe fo kante do ma ko kakoro kakoro ko koroko awo yala bon 40 koroko e mundi bon koroko be kata depuis Sigasso kata bla koroko fanfila nuna koroko kacha olu de la mais koroko numu kacha kosobe quoi kata Sigasso kata korogo voilà kata korogo fo Côte d'Ivoire voilà fo Côte d'Ivoire u kacha wala kosobe mais o te kante dronyo mais Doumbia ali Doumbia ba fo ko voilà, korogo be Doumbia ula be kante ula be Sumaoro ula u kacha mais korogo e muye lamini korogo ko ni be soro yen fande la korodo be soro voilà donc nala sonama chama ka julaya ni numuya o be de beta ni yogonye quoi o ba ke voilà donc ko ki fo ko sobe ko tumanyon oli ye shia jmeunde tumanyon bon lamini ni tumanyon laje tumanyon chama be no tumanyon fana tunkara de tumanyo tunkara de memory ude do ni tara segu marala ka se san ibolu so tumanyo la ka u kacha yende wonogo dum wonogo bon wonogo fana be meneti wonogo do awa me cham fula na fora kale wolofo cham be wolofo la abe fula la fana cham ye sabare abe wolofo la abe fula la abe numu fana la chambe wolofo la cham numu be cham mori be no cham wolofo na numu fana be no fula be lambidu soma nyakate antunya nyefo gambalma ke be fe ka famu abe bo fo yoro jande fe lambidu soma nyakate bon lambidu ye ni lambidu laje lambidu kan nu ni nyare munum be anno lu be mo kelende o lu be fala azulu bora nyare lambidu de kase bamako ya nyakate o de do yanu kana ya usele ya de ukara nyare dugu de toye lambidu lambidu soma ndu soma nyakate soma e maraka o fe den kol folo de o ni ya medro soma segi e lamini minye iba denke folo quoi o de be lo ko soma ya donc denke fulana e tamba e maraka kana o da to ko soma ne wala soma ne wala maraka kan de do d'accord mais soma nyakate en tunye do de na e to di duguma ala note dugu ere lambidu de mais ni soma nyakate faraka kaba ye franfasi di mogoma ni na filité ala quoi na la sona nega juru ye mugani kele funi fu tan kele fakoli nyinigal tibulu ay ambiteme retlena allô oui toreste hein Dugu Kuyate Dibi Kuyate awo Kuyate la on a be awla koni ne koni ta don voilà singata ketai mais afaye konate awo so horoni wala awo voilà Sunjata Teketa ya afate konate ya awulufa sege ni mo kango do e kango do kateme beka me yano ki dabali ban koroni do muna uti jamu kelena ulandini ulamba be jamu kelena wa do de jebate do de traware odunya koroni do e awo Kuyate de wa konate te do ereo Kuyate de wa
e de be kan ni ngali ke abo demseniate abada demseniate o amato makoro kerefe o note e kanga ni don depuis sanduru woro wolonvla ka nye fo mo wi e be mbarake ne be sinde pati d'accord OK donc imagine yake okay ibina ke do ima ke folo golle sisa ngoni sege ibi jija I kana da weleli made mo si kara mo ti bajiana ni ambe la jambe kala mblon de la al sisa ye koko do nya kono ya e do de la ya me do de la donc ni ma sala dem sen ya tala no te ni keta koko ni kanga nyinga mo la alama be garja ke kelenyenga do kanga nyinga la bo jango keita ni konate ni nyogonte konate o tro o koro de kafoko konate ay den soro o keita e aya facheta donc ne bolo ni kuma numa ngata ka nyogonda o surtout kuyate la café voilà jango emi re kuyate ha OK mais golle wakati folo corona mais kuyate te furu keita mawa bon lamini faut iteke bi o faut ite balimo wala voilà bi quoi note amadabo kama kita keka kuyate musofu ama kuyate keka kita musofu non lamini o tunteke amanga ke atunteke quoi amanga ke de wa aningo amanga ke halsini do ba ke o mais an koni atunteke yere de femi tunteke amaka tu mankan ka ke tu mankan ke wala ali bi amankan ka ke bon mais ebse ki dalu fanyo wa dalu min bala lamini o be kene ka on e dalla ka kuma do fenyana du konona na ni auka denge che duru ba bolo afaka jelike ene de al ni choroba be balo aba ulado alado auka chogoyala me minye awni a horo nyogon towche ka jatimina ke ka dusudo aw kono ka fitina sa awni nyogonche ka tegedi nyogoma sinje awni nyogonche ifa ka jelike nede kango barake wa al nasro nete nede kango barake lamini che kelembawla mi ne de muso furu sini ne wula kone beta o ka du kono ne beta kuma awni nyogonche ne dunde muso che bala est-ce que aw bi dane la tuguni parce que amana ke chogo na fara do kawo tiya dum foli de galendo ne de o e kelenye ne den fana lamini na furula dugutigi de makaba nya fiye chogo na mbe sage o kelende ka sini abene ka tabolo inde ka ne kanga jele ami nga ka so sisa ene den furula aw ka so afana e den soro no aw ere den tena ga aw ere ka jeli lamini no ko ni kera awa jiare kan soni awo OK Angandege kela si barama Dege Angandege kela si barama Nanyumale musolu nanyumale kela si geleara Nanyumale musolu nanyumale kela si manibela Nanyumale
dagan le mesia dagan gonesia dagan kanusia wagadula idu goteni dagan le mesia wagadula idu tagili sia daga sia yaga bari maga kanunde mare musuni ko sia daga kagorolemu sia daga sia ya tabari maga kanunde kale kalenda seretono kale besua kala kale kalenta kometono kale besua kala siya ya tabari makakanu kame sine biramukala angana ujine sine biramukala angana kame sine biramukala angana ujine sine biramukala mar kame koro nyagate fo kosebe abela mel goleka bi fo nala sonama ambe singana kuma ke so ngono nega juriye mugani kele funi fu tan kele ale to de dalamadi nyagate aywa amambal mo bulo alsa kanya folike anga seka fencha man famu eretlena oui allo mbalma ke golli klubila ani fakoli samo beri amba ombe anga kuma dona ni kuma fola so kosoba ay dada sera tam no mane amma go ben dona re de lamen kosoba c'est que katla ka foli ka kedu dama akabara de rom bet kan parce que un mi kanga fo jamna indiu abu de fo aga ekipu be donc men profiter ka afo aga barani mana munum ba fo sufe munum ba fo soma munum ba fo elegance ana aga ma welili ma haklis nin na bolu weli fana lu fo o adasira ron maneta an kaba anyo furu oro ya ni nyimagala ni tede koro de bala ara mi fone mami kan ki dalasha lo kere buran o le ci wodi donc anga mambo yadla hadna nika anyini nade ha brebe anga sigi ananga ladaw ananga adamadinya bi ni tugo mi ka keti ma albi ulu kilingili munu ya don ka don adoro la no lo vi ka fanya ambu fo foli la ni ka awele ka ni le ni aw fa ni fili du na ka kuma na abu hakato haketila min kan ka minta o kota anga kalabu bo ku koro ni dingo ke anga an janto la kosebe min kanya manko de nyeyini onga Bamako ya ni dingo ke de kadi min kanyima ikasrato la wode gele do ko kono golle ne ma fiana ne ma boye ne jonye ne wolose ne numuye ne jeliye Bamako de do wa musofuru yoro de do ote o ni kasanin kera min fe obsin ki sembo afaka wale ulati parce que kasanin kera le fe ntaro ni ya yoro fa ibo bede ye Bamako ya kasani ale kasanin ta
ale bolo sisan ale ka fisa a fa bɔra ko minnu na fa ka kɛwale mɔkɛ ka kɛwale a mama fɛ a tulomasamaw ka kɛwale a bɔna sira a b'o bila ten parce que kasanin kɛra ale fɛ donc o kɔrɔ ye mun ye ale m'a faamu o kɔrɔ bɛ se ka kɛ fɛn min y'ale bolo yɛrɛ nenni dan don i balola fɛn min na i fa balola la i mɔkɛ balola la i tulomasamaw balola la olu y'u disi gosi n'a ye bi ye nafolo sɔrɔ mais olu ye nafolo min sɔrɔ est-ce que e y'o sɔrɔ o hɛrɛ min dayɛlɛla olu ye est-ce que o hɛrɛ dayɛlɛla e ye e donna veste don n'a ka karavati don dɔrɔn e ko kɔnɔ k'e b'i yɛrɛ fisa o ma yɛrɛ nenini dan de don nka u t'a kɔrɔ dɔn k'i yɛrɛ la gosi o dan don k'i ban i bɔnnaw la ka maloya k'i fa yira ka maloya k'i ba yira ka maloya k'i mɔkɛ yira ka maloya k'i tulomasamaw yira ka maloya ko ne bɔra ninnu de la o mɔgɔw de don a bɛ Bamakɔ yan de Lamini yan de don kɛ ne y'o de f'i ye o ko bɛ yen nɔ ni mɔgɔ y'i yɛrɛ dɔn o de nafa ka bon ni bi tɛ hali mɔgɔw ka dɔncogow tɛ kelen ye u ka dɔnkiliw tɛ kelen ye o min ye ɲɛnajɛ dunu mana goroba cogo o cogo la n'i ka dɔnsɛn tɛ i t'a dɔn dɔnkili mana diya cogo o cogo n'a man ka da i la i tɛ k'a fɛ i kɔni b'a lamɛn a ka di i tulo kɔnɔ mais i t'a fɔ ko mɔgɔ k'a f'i ye folisen mana diya cogo o cogo la fɛn min kan ka f'i ye o de bɛ f'i ye min man ka f'i ye o tɛ f'i ye a bɛ ka fɔ ye min ye e b'a dɔn n'a fɔra ye a ma ɲɛ a cogo la min bɛ ka f'i ye a b'a dɔn k'a ma ɲɛ o bɛ ka se hali dukɔnɔnaw la Lamini ko diyara cogo o cogo la don ni e b'i ka mobili ta i bɛ ɲɛsi kilɛru la i bɛ n'i ka baarakɛyɔrɔ la mais i ma deli ka fili dɔn si la ka t'i jɔ bɛsɛyaw da la ko i filila ko ka taa dɔw kɔnɔ golemɔgɔ bɛ fili o la mɔgɔ bɔgɔlo e b'o sira dɔn n'o bɛ yen ne bɛ fili in kɛ i ɲɛ b'a la a ka jan ni yaso ye o mais Lamini hali don kelen i bɛ tɛmɛ a la donc i fasiya ye min ye dɔrɔn i ɲɛsi a ma dɔrɔn gole jɔn ka fili dɔɔni sa ni bɛsɛyaw kɔni dɔn i jɔn bɛ fili dɔn Lamini e b'a dɔn ka tɛmɛ ne kan mais mobili in tɛ taa ye fewu a bɛ ɲɛsi kilɛru de la voilà hali ni ko m'a tunɔ min ka taa a yɛrɛ bɛ tunɔ min ko ayi ko nin tɛ sira donc o de don bɛɛ kan k'i ɲɛsi i ta ma dɔrɔn nɛgɛjuru ye buga ni kelen fu ni fu tan ni kelen yɛrɛ tilenna oui n balimakɛ kuma b'i bolo baasi tɛ ayi baasi tɛ yen alhamdulilah awa an bɛ gole fɔ kosɛbɛ a tulo b'i la k'a tun kɔrɔ nba a bɛ da bɛ kuma min na bi a kuma ka ca dɛ gole yɛrɛ bɛ nɔ mais an tɛna dɔn nin cogo in na ta sinon an delila ka taa kɔɲɔ dɔ la muso dɔ wulila ko turamagan de fasa ka d'ale ye ko dɔ ka wuli ka turamagan k'ale ko a jelikɛ ko ko turamagan tɛ se ka kɛ a ko ko de ka d'ale ye komi wari b'a bolo a ye insisté ka insisté jelikɛ ko tiɲɛ la k'ale tɛ se k'a kɛ komi bɔyɔrɔ jan ɲamakalaw bɛ yan o dɔ wulila ko ni mɔgɔ ko min ka d'a ye ayi a b'a fɔ ko turamagan dɔrɔn tɛ wa ko turamagan dɔrɔn tɛ wa o b'o de fɔ turamagan dɔrɔn tɛ wa a y'a k'a kun Lamini kun bɛ a fɔ min kun bɛ yen u y'a suru a kun a yɛrɛ wulila k'i fɛ sinon min bɔra ɲɛfɛ sisan a ye min fɔ vraiment a ka kuma a bɛ kolo kan mɔgɔ si tɛ farafin jugu ye fɔ mɔgɔ fila a fɔlɔ ne ka denmisɛnnin ye la o ye arabu ye a filanan ye mɔgɔ jumɛn ye o ye tubabu ye tubabu ta ye jumɛn ye ne filɛ ne par exemple ne ye jeli ye sa ou bien ne ye garankɛ ne ko n ko n bɛ muso dɔ furu u b'a fɔ non foyi t'a la a bɛ tan i n'i ka mɔgɔ yɛrɛ bɛ bila ɲɔgɔn na u b'a fɔ ko non e ma civilisé de e bɛ kɔfɛ de a bɛ tan k'a sɔrɔ olu yɛrɛ fɛ yen tubabuw fɛ yen walayi siya dɔw bɛ yen o tɛ furu ɲɔgɔn ma arabuw fɛ yen n'i ye a ɲɔgɔnna kɛ o cogoya kelen de don u bɛna fɔ ko bidiya don an ka diinɛmɔgɔw ka yafa ma o yɔrɔ la ko ala ye jɔnko ani hɔrɔnko de fɔ k'a sɔrɔ olu yɛrɛ fɛ yen dɔw bɛ yen ko kurɛsiw dɔw bɛ yen ko fɛnw arabu bɛɛ tɛ furu ɲɔgɔn ma bon u ka laada u t'a bila abada wele e b'a kalama Muritani filankɔrɔ yan
arabu do awo to te furu do ma makamwa kenga be voilà bo donc ni mo fla awo na man jogodo la miye o ka furu ma bane awo note ni ye horoyin ni ye nyamagala furu awo abe boy de na de bibina modo bambulo no ga yafa ma ibu yo ba ko diye ni utara ko nyoro la ube kulo nya horo nde la awo ube wari yo fili segi kono awo anya ni ibari on de bolo gana yo nigerian awo me nere doye ajamo haidra benige ngomu na benige kono ko le diye odi yo ni ko ya ka gele awo bo ujamu de jeje wa ube ka bara de DJ lamini bado awo awo ube ta konyoro la awo ube ta fege la lamini abado ni da la awo lamini ka la abado parce mali jamu ka chao iba soro dobu jamu ke jeje ay jeje de DJ disque jockey disque jockey de yela malen flega ke DJ munu beta awo ale karwane kai sita awo wudu ka kula la ba kulu bal nana awo parotema de kalema awo o war min bo bulu sa fana bo fili wala bo iba soro min be ka ne ka war min awo ke ta kulu bele le do ale re do be se ka kai re ni njatila merci ya awo awo bo ibe zambla re trawle pele du ka deno awo horonde ibe kulu bale matati jabe ka de abeni barawla o mai ibe maiga e askia mo ere do ina ko ibe silai iba tuwa ananu wonao awo bo sembarawo ibo bo akaja bo ni ko ngoni jatere tala dro note gole hige akoto awo no ayo ba sindare ne ba blata inshallah amega wala mesungolo trawre merci ade ba kulu bali ni mamutuni inshallah kulu bali amega wala me misraya inshallah aya kuitanya ni salamu alaykum makalu ambi fo wari makalu kambe misraka o belajele fo ndege juriye mugan kele funi futan kele makoro ka kene de do radio kledu kan klubila assalamu alaykum wa alaykum salam oui ifila mba saveli tanga doro dukure ka kodela dukure awo oli an wolo denude ay ni baro masasila ni baro ma abede floe gagule bina fara ka banyo wana tisa mi ngole bodo ay gole tsega doro foka temo ka go silaw de tawoli ay ne ma doro fa ma onye silam somara ay aw bemba o de aw glan ka daw ma ka nga seneke aka nga mishu dagolo mine aka nga souko ne gole de ko fata la mini ne kan se moi ka baro ke yenga se ka dodo nyerela ne kan se moi la awo lamini ambalmage ko itake mi welele ke ale ko ni taye ka farangani de do a farangan fana kise bala kosobe anga hakili to lula mo ka barat se ke bo i ka siala ibi ka barake kanya kabini lawalla artisia ube no ni mautumbe no nyogosi wakati la yetuma soro dugu kono dugutigi dembe no kele masa deumbe no ulude tumbe se nyogosi dongilla me abeke kanya kamo la konta ube nyogosi kanya ka soro wari ko tala ni tuntara seneke yorla obo choga kelena mo tumbe mo munun tumbe ni walian nunke ni domba tun sera ina fo bolokoli ni feuna walma demba tlona tumba soro do we no lere de be dongli la ka di mo mani na nyona wala mais o tout dambe bola o ko blasrali de be se ka se mo ma mais ka ke yere de ki ka bara be bla kama mo min sona o ma o yaunde o dum fana ni min donala ni yan to wala la abi ba o ma mais anu be ka min ke ka akiyanga bara wetla ka balo la fana bo ama no quoi ani ambalman so mi welele ke kafuka ale dukure dukure ni ya jati mina fen dogolente o ni
mɔgɔ minnu ye mara kɛ kosɛbɛ ka mɛn mara fana kɔnɔ Kusata Dukurew b'a la mais hali ni Kusata tɛmɛnen kɔfɛ carini kɛra Wagadu n'i taara yɔrɔ dɔw la Jafunu ka taa Jafunu kunna n'i ko Dukure yɔrɔ la i kɛra Dukure Tamba Galeru i kɛra Dukure Mangare i kɛra Dukure Jaga ye o nin bɛɛ lajɛlen n'i kɔni y'a ye a bɛ se ka kɛ a ma faamaya yir'i la mais faamadenw de don ne Lamini i fana ye Jafunukaden cogo min na i fana ye Silaba ye cogo min na Dukurew fana y'o de bon diinɛ sira la fana u tɛ dunan ye nin bɛɛ lajɛlen na hakaja jamana wɛrɛw parce que n'i taara Côte d'Ivoire Dukure minnu bɛ yen nɔ u fana fanga b'u la yen nɔ Laginɛ fanga b'u la yen nɔ Sénégal u bɛ ten ka taa Gambie Guinée Bissau u bɛ nin bɛɛ lajɛlen na fana bon Dukurelakaw ka ca nin bɛɛ lajɛlen na bon u bɛ yɔrɔ Mali fan ka dɔgɔ Dukurew yɛrɛ tɛ yɔrɔ caman yɔrɔ min na mais o n'a ta o ta n'u ye fo ka se kɔrɔnfɛla la Dukurew bɛ yen nɔ kosɛbɛ mais en fait ale bɛ fɛ ka min dɔn u bɔra yɔrɔ jumɛn ale bɛ fɛ k'o de dɔn k'a bɛ fɛ k'a yɛrɛ dɔn dɔɔni bi na Dukurew sigiyɔrɔ kɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni a ka surun Mali la kosɛbɛ o ye Gunbu ani Jafunu de n'a ka surun Mali la non yɔrɔ minnu ni c'est-à-dire Dukurew carinen i kan ka yɔrɔ surunma min ta k'a fɔ an bɔra nin yɔrɔ la n'i sinsin Jafunu kan u bɔlen Wagadu n'i sinsin Jafunu kan walima i sinsin Gunbu kan donc sinsin yɔrɔ min b'i bolo ka tɛmɛ ninnu kan o ka dɔgɔ oui mais n bɛ fɛ ka min faamu o yɔrɔnin na parenthèse don Wagadu Jafunu tun tɛ Wagadu fɛ wa non o y'a sɔrɔ Jafunu ninnu tɛ dugukɔrɔw ye dɛ olu tun ma sigi Jafunu ma sigi Gunbu yɛrɛ mɛnna mais o wagati y'a sɔrɔ Jafunu ma sigi mais sisan Wagadu wagati la dugu dɔ tɛ yen min depuis Wagadu cira a bɛ yen f'an bɛ yɔrɔ min na ni mɔgɔ bɛ yen fana wa o duguw bɛ yen nɔ a ka ca o duguw bɛ yen a man ca dɛ mais a bɛ yen dɛ duguw bɛ yen nɔ hali n'a sɔrɔ u t'u sigiyɔrɔ kɔrɔw la parce que i b'a dɔn kɔni ni simanso tɛ sow ye kɔni fo a b'a ci k'a jɔ ani sɛnɛkɛlaw ni bagankow ni kɛlɛsiraw fɛ a bɛ bɔ aw nɔ la mais dugu minnu tun bɛ yen nɔ kosɛbɛ depuis Wagadu n'a tɔgɔ b'a la n'a ma falen min ye Gunbu b'o la Singete b'o la Gunbu tun bɛ Wagadu awɔ Wagadu sigi la Singete b'o la o bɛ Mauritanie fɛ Jɛnɛ b'o la Jara b'o la Jɛnɛ juma Jɛnɛ kelen in kɛ Jɛnɛ tun bɛ Wagadu fɛ awɔ Jɛnɛ tun b'a fɛ Gunbu b'a la Singete b'a la Jara b'a la Jara fana tɛ Jɛnɛ mara fɛ wa non Jara bɛ Ɲɔrɔ mara de la Mɛma fana t'a la awɔ Nɛma dɔw b'a fɔ Nɛma voilà ni Mɛma parce que Nɛma ni Mɛma ti kelen ye mais u ka surun ɲɔgɔn na foli la i y'a ye ani Mɛma c'est comme que i ye kuma dɔ fɔ fɔlɔ la sisan u bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na Dinka ani Dinga kelen tɛ quoi voilà Dinga bɛ yen mais Dinga bɛ yen nɔ Dinga i y'a faamuya b'a la o ye mara ye mais Dinga o ye tɔgɔ ye i y'a ye u b'o wele ko Mama Dinga i y'a ye voilà donc Nɛma fana bɛ yen Mɛma bɛ yen nɔ i y'a ye Nɛma bɛ yen Mɛma bɛ yen nɔ Nɛma bɛ yɔrɔ jumɛn fɛ voilà Nɛma sisan a bɛ sɔrɔ Mauritanie de fɛ mais ale fana tun ye Wagadu yɔrɔ awɔ a ye min fɔ o bɛ Wagadu Nɛma ninnu ni Singate ninnu bɛɛ bɛ fan kelen na parce que n'a fɔra Wagadu an b'an bolo sin Mauritanie yan fan na mais a bonyana fo ka taa se Jɛnɛ c'est-à-dire que a yɔrɔ bonya Lamini a ka bon de fo ka se hakɛ dɔ ma jamana de don i ka dɔnko bɛɛ b'a kɔnɔ i ti min dɔ fana de o yɛrɛ de b'a kɔnɔ ni fɛn kɛra empire ye kɔni a ka bon parce que n'i y'a jateminɛ dugu dɔw bɛ yen nɔ sisan n'i y'a jateminɛ i bɛ taa sɔrɔ dugu minnu tun sigilen don k'a lamini tellement que yɔrɔ ninnu ka bɔ a dɔw bɛ taa ye fo Kayi région na dɔw bɛ taa ye Kulukɔrɔ région na dɔw bɛ taa ye fo Segu région na dɔw bɛ taa ye fo Moti kɔnɔna ninnu na dɔw bɛ taa ye Mauritanie fana Awi ni fanfɛla ninnu na dɔw bɛ taa ye fo Nɛmatula a y'a fɔ ye cogo min na Nɛma fanfɛla la donc yɔrɔ tun ka bon fo ka dama tɛmɛ faamuna sisan donc Dukurelakaw ta o y'o ye kɛ awɔ mais est-ce que n'an ko Dukure ni Tunkara est-ce que ninnu tɛ kelen fan dɔ la Dukure ni Tunkara bɛ Kusata de mais jamu kelen tɛ Kusata jamu tilala parce que n'i ye denw sɔrɔ denw ka jamu bɛ fara de n'o tɛ Dukure ani Tunkara u bɛɛ ye Kusata de
u bɛ ye kusata de parce que n ye fɛn ba naani min fɔ kusa wage kare kagolo mais dukure ni kusa bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn dɔ de la mais maraw falina ɲɔgɔn nɔ la malaw sagila ɲɔgɔn nɔ la quoi ya donc u bɛ bolo fara kelen de c'est à dire a bɛ komi n'i ko Dumbuya ou bien i ko Bagayɔgɔ i ko Sisɔgɔ yɔrɔ olu fana ye bolo fara kelen ye n'i ko Danbele i ko Jabate i ko Traoré Traoré Ouédraogo Sané Mané donc olu fana ye bolo fara kelen ye Jara Kone Kanute ka taga quoi donc Konde bon Tunkaraw ni Dugure fana bɛ ten mais Dugure fana bonda ka ca Dugure bonda fana ka ca dɔw ye tɔn sɔsɔli dɔ de kɛra yan dɔw ye Moriw ye Musa tile la awɔ ministre de la défense o waati la tɔgɔ tun ye Kisima Tunkara ok bon Kisima tɛ Dukure Tunkara tɛ Dukara de don Dukara Kisima ye Dukara de Tunkara tɛ dɛ bon non a ko Tunkara non a ye min fɔ tiɲɛ don mɔgɔ tɛ se k'a tile mais fo dɔw y'a fɔ ko o tɛ ko Dukure don non Kisima ye Dukara de Dukara ye Saganɔgɔ de ye Saganɔgɔ Dukara Sanogo ni Dukara olu le jamu kelen Sanogo voilà Sanogo ko Sanogo mais Saganɔgɔ de donc Dukara ba adana Tunkara ba adana voilà Dukara Dukure Tunkara ni site kelen ye ya u bɛ ni jamu de don i m'a ye ne ko n ko Dukure bɛ yen nɔ Dukure Jaga bɛ yen Dukure Mangare bɛ yen nɔ donc Dukure Dibakori Dukure donc Jaga donc Dukure bonda yɛrɛ fana ka ca ni donna o fana la o fana ye babu wɛrɛw ye mais Kisima tun ye Kisima Dukara de ye et Gesere de do fana ya Saganɔgɔ Dukara bɛ yen nɔ mais Dukara fana bɛ yen nɔ ani Saganɔgɔ Dukara bɛɛ de ye kelen mais ale kɛra Gesere de ye Gesere ye Ɲamakala de Gole Saganɔgɔ awɔ Sanogo a bɛɛ ye kelen ye de wa fɔcogow bɛ tigɛ sigiyɔrɔw yɛlɛmani ko la parce que Sanogo tubabu ka sɛbɛncogo tubabu ka sɛbɛncogo ni hali sigi yɛrɛ bɛ a kɛ parce que an bɛ fɛn bɛɛ turu da tubabu kan a dɔw fana tɛ tubabu ye koyi parce que n'a fɔra bi parce que tubabu ye fɛn fɛn sɛbɛn an ka mɔgɔw hakili dayɛlɛn mɔgɔw sɔrɔla minnu sigilen b'o kɔlɔsili la u bannen don u bɛ wari cɛ dɔrɔn k'a dun k'u ban k'a redresser a kuma lasurunyana tɔgɔ caman de jɛngɛlen don jamana yɛrɛ tɔgɔ dugu yɛrɛ tɔgɔw jɛngɛlen don tubabukɛ y'a sɛbɛ mais an ka mɔgɔw nana fɔ k'a tɛ fɔ tan a bɛ fɔ tan de minnu kan k'a latilen olu m'a latilen jamana ɲɛmɔgɔw m'a latilen minnu a kɔlɔsibaw m'a latilen dugutigiw ma kuma dugudenw ma kuma o tora ten a bɛ to ten Lamini misali la dɔrɔn ne an ko an ka marakakan fɔ sisan ne ta ye tilefɛta ye e ta ye sufɛta ye est ce que a fɔ cogo mana kɛ kelen sɛbɛncogo bɛ kɛ kelen non e bɛ marakakan min fɔ ne bɛ min fɔ fɛn sugu kelen tɛ an b'a yɛrɛ ne bɛ waga du marakakan de fɔ voilà bon e dun ka marakakan tubabu ya donna ala kɔnɔ maninka ta de b'a kɔnɔ ala ka maninkaya de b'a kɔnɔ voilà yɛrɛ tilenna allo oui kuma b'i bolo assalamu alaikum waaleykum salaam aw tilenna di baasi t'an na Gole mare me kadon ko kɔri baasi ma ɲa ma jamba ni keni Sumare ɲadi Sumare kɔri baasi ntanga ma jamba ni Lamine ça va ça va bien merci c'est madame Kone Ouriatou Falaje Ouriatou ini ce bon mkonde mare me de nyinga mbal ma ke nyinga go Sumare sabai Senegal fa ba ko Sumare Burgalam Sumare de yaje nara Sumare jagana kasonga ko Sumare wakane bibasa o donc on ne fait qu'une différence dans ces ça voilà mena afaka awlame voilà bon va l'émission merci Sumare merci ali ka école formée wallahi ala ka école formée ala sana adara ambi fo kuma bi bolo bon Lamine ay min fo nin bɛɛ lajɛlen ye jamu fana diya de ye o ye a ye min fɔ sigiyɔrɔ 3 minnu bɛ Nara fanfɛla la n'u b'o wele Sumare Jangana Sumare Jangana dɔw fana bɛ Gidimaga mais Sumare dɔ fana bɛ yen nɔ i b'a dɔn Gidimaga fana ni Senegali man jan bon minnu taara o yɔrɔ la minnu fana ni u bɛ kaso fana o fana ni Gidimaga fana tɛ bɛrɛbɔ ten o cogoya la bon majamuliw de don ni mɔgɔ jamu b'i la f'i ka tɔgɔ fana ɲini min bɛ kɛ jamu fana sankɔrɔta
wa ye koba minnu kɛ i bɛ fɔnɔ de ni ma fili ale yɛrɛ delila ka ne wele o a ye ne wele a y'a fɔ Sumare Bungalam a y'o fɔ a ko wɔlɔfɔkan de don ko sanu sumala Sumare min bɛ sanu suma Sumare voilà o ye sanu sumala de ale yɛrɛ an delila ka ɲɔgɔn sɔrɔ a ko i kɔrɔmuso de y'a ye don y'a sɔrɔ a fari man d'a la kosɛbɛ mais n'a ta timina ka di a ye n wele ni sanu sumala Lamini ni Sumare min y'o ye o kɔrɔ ye halisa ni sankɔrɔta min nana sigi wolofaw fɛ a m'o bila o parce que a tun bɛ kobaw kɛ mais a taara ye a kɛna sanu sumala fana ye bon Sumare jangana fana y'a ka majamuli jamu ye minnu b'a fɔ Sumare Biba Sakɔ o fana na a yɔrɔw de don i y'a faamuya bala fana ye majamuli de parce que jamu ani majamuli fana kelen tɛ majamuli ye i ka waleya sankɔrɔtali de i ka sankɔrɔtali i bi yɔrɔ min na o bɛ kɛ ka da o yɔrɔ ka cogoyaw de ka quoi mais a ti jamu in fana bɔ yen quoi a ti jamu bɛ to yen mais i ka waleya sankɔrɔtali o mana kɛ kan o kan ye n'a y'a sɔrɔ o kɛra surakaw de cɛ la a bɛ fɔ surakakan na k'i majamuna ye n'a y'a sɔrɔ bamananw don u bɛ majamuna ye ni wɔlɔfɔ de ni siya o siya fɛ dɔn u bɛ na i fana sankɔrɔta k'i ni tɔw bɔ ɲɔgɔn na parce que i ye waleya min kɛ quoi voilà a kɔrɔ de y'o ye quoi. awɔ Fakoli bɛ fɛ ka fɛn dɔ de fɔ a ka ɲi an bɛ taa n'Ala sɔnna ko k'i ɲininka ni tigi bɛ fɛ ka min dɔn Kamisoko ani Kamara ni ɲɔgɔn cɛ. Kamisoko ni Kamara bɛɛ lajɛlen de kelen ye a bɛ fɔ Kamara Dancogo Kayajo a bɛ fɔ Kamisoko Deteba Kayajo mais jamu de Kakolo Bonda ka ca u ye den 30 u de don olu tilala cɛmanw ni musomanw na tilancɛ kɛra cɛmanw ye tilancɛ kɛra musomanw ye mais den 30 ninnu sigiyɔrɔw n'u foli jamu u bɔla ɲɔgɔn kɔrɔ ka kɛ Kamisoko Deteba Kamara Dancogo nin bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye ani Kamara Demba Hawa Kamahaga a jamu yɛrɛ ka ca mais bɛɛ lajɛlen de ye jamu kelen ye. Jakate minnu bɛ Senegal awɔ jakitew de don wa ou bien a yɛlɛmana de nin fana y'a damasiya dɔ de Jakate o tɛ Casamance mɔgɔw ye wa. awɔ bon an bɔra ka o de fɔ sisan o la nɛn tacogo de don voilà nɛn tacogo de don o ye nɛn tacogo ye parce que hali Kuyate Senegal olu b'a fɔ de Kuyate Kuyate don awɔ nɛn tacogo de don n'Ala sɔnna ma nɛgɛjuru ye 21 0 11 Gole Tunkara biya Fakoli Dumbiya fana tulo b'i la radio Clédou de don hɛrɛ tilenna n b'a ni ce fari baasi ma yan Kadungo mɔgɔ ne bɛ ka wele ka bɔ Philadelphie bon ne y'a wele siɲɛ damadɔni ka question de ɲininkali k'ala mais bon malheureusement a ma se ka jaabi mais comme ɲɛ b'a la bi ye ɲininkali don ye donc n b'a lajɛ ni sisan ka question poser tugun o ye tun k'aw ɲininka Sall ka bɔ Nioro du Sahel bon ma deli ka fɛn bɛ Sall kan ka bon ni n ka mɔgɔkɔrɔbaw ɲininka bon u ma se ka bɛrɛ fɔ n y'a kan donc comme ɲɛ b'a la a bɛ fɛn caman dɔn jamu ninnu kan donc n b'aw wele k'aw ɲininka pour ni n'a sɔrɔ a bɛ dɔn dɔ Sall kan quoi. Tal wa Sall? Non Sall de don. Sall SALL. Ayiwa n'Ala sɔnna i bɛ to lamɛnni la. Gole bɛ dɔ dɔn Sallu kan wa? Bon Lamini an tɛ se ka caman fɔ Sallu kan mais an kɔni b'a dɔn Sall minnu bɛ an fɛ yan nɔ ni a y'a fɔ cogo min na a bɛ bɔ Nioro Sallu bɛ Kɔrɔgɔjɔ n t'a dɔn n'a tulo bɛ n kan na olu bɛ yen nɔ et puis fana kalan bɔndaw dɔ fila masaw fana de don. Ya donc u yɛrɛ kelen tun bɛ an yɛrɛ ka dugu la mais hali tubabu kalan fana u ma to ko a la waati min na tubabu nana bon mais Sallu bɛ an fɛ yen tɔɔrɔ dɔw de don donc an b'u dɔn o la kalankɛlaw de don moriw b'u la mais sisan fana tubabu kalan in nana fana u ye san sɔrɔ o la u ye san sɔrɔ a la kosɛbɛ yɛrɛ de parce que hali directeur min tun b'an fɛ Demba Sall a fana tun ye Sall de u bɛ Nioro dugu dogo la quoi u bɛ Nioro yɛrɛ de. Ayiwa i ye dɔ faamu a la wa? Voilà donc Sallu bɛ yen nɔ. An b'i fo. Voilà c'est Sall merci bien. Ko Jɔkaramɛw u bɛ filakan de fɔ wa u bɛ marakakan de fɔ wa u bɛ mun kan fɔ? Bon Lamini Jɔkaramɛ bɛ filakan fɔ a bɛ marakakan fɔ
a bɛ kasɔnga kan fɔ Jɔgɔrame kasɔnga awɔ Segu ta ninnu fana minnu sigira ye caman bɛ yen nɔ olu fana bɛ bamanankan fɔ mais kan saba in de ka ca kosɛbɛ filakan marakakan kasɔngakan mais Jɔgɔrame yɛrɛ dɔnnen de jumɛn de ye bon ni i tɛ ninnu si mɛn i wajibiyalen don ka filakan de fɔ dɛ filakan kɔni i n'o ka surun ka tɛmɛ ninnu bɛɛ kan mais an kɔni ka jati la an bɛ Jɔgɔrame minnu dɔn an fan fɛ parce que Jɔgɔrame fana tilalen de don ya Jɔgɔrame tilalen don caman bɛ yen nɔ minnu bɛ Ɲɔrɔ ka se Karata ma bon minnu fana bɛ Futa minnu bɛ Masina mais minnu kɔni bɛ an fanfɛla la Mali ta ninnu kɔni na minnu bɛ Ɲɔrɔ fan fɛ olu ka kan fila de bɛ yen nɔ ni filakan bɔra ye marakakan kasɔngakan donc olu bɛɛ ka ca u b'o fɔ kosɛbɛ ni Jɔgɔrame ye kasɔngakan fɔ a ma bɔ Jɔgɔrame la ka kɛ kasɔnga ye wa ayi o tɛ foyi bɔ a la Jɔgɔrame ni ma fili Jɔgɔrame ye métis de maraka ni fulaw cɛ métis don parce que jamu caman b'u la sisan n'i y'a fɔ i tɛ se ka o jamu ninnu fɔ cogo si la f'i ka marakakan yɛrɛ de fɔ k'u ma jamu n'a ye quoi i mana filakan fɔ yɔrɔ o yɔrɔ la i b'o fɔ bon sigi fɛ fana kasɔngaw fana u n'u jɛra u ye ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ka tila ka sigi kelen kɛ bon ko caman tɛmɛna u n'u fana cɛ bon olu ma segin u fana ka kan kɛr'o ye mais a y'a fɔ cogo min na Jɔgɔrame jamu kɔni n'i k'i bi don a kɔnɔ i mana kelen kɛ sabanan kɔni i bɛ taa bɛn maraka jamu dɔ ma walima maraka waleya dɔ ma donc o ye wajibi kɔni de ye a la cogo bɛɛ la Jɔgɔrame métissage don maraka ni fulaw ka furu cɛ kasɔngaw fana c'est comme ni ko mandingaw ni fulaw awɔ parce que olu fana ka kan marakakan ko bɛ ten de n'i ye kasɔngakan fila fɔ dɔrɔn sabanan i bɛ taa bɛn marakakan na donc o kɔrɔ ye Jɔgɔrame ka marakakan ni filakan bon u sinsinlen b'o kan kosɛbɛ a bɛ faamu an n'an balimaw bɛ ɲɔgɔn fɛ halisa yɛrɛ tilenna oui n balimakɛ kuma b'i bolo an tile man ce Musa Kamisogo don Kamisogo n ka foli b'aw ye kosɛbɛ an b'a dete ba i ka n ka foli fɔ Bole k'an bɛ ka émission lamɛn ne kun aw sɔrɔli ka gɛlɛn ne kun bɛ se caw ma sisan awɔ d'accord n ka question fɔlɔ o jaabira ka ban o kun ye ka ɲininkali kɛ danfara min bɛ Kamisogo ni Kamaraw ni ɲɔgɔn cɛ wa kuma n'o kan bon n bɛ fɛ k'a dɔn sisan Kamisogo a ta kakɔlɔya fan de la wa ou bien maraka de don a ka dɔɔni f'an ye Kamisogoya fana kan voilà ok merci Lamine Kamisogo Kakolo ye maraka de ne ye bonda naani de fɔ n ko wage kare kusa Kakolo mais kɛlɛmasa u de don wagati dɔw nana Kakolo nana ka na wagadu cilen kɔfɛ ka sigiyɔrɔ dɔw kɛ Kakolokan yɛrɛ bɛ yen o Kakolokan bɛ yen nɔ mais n'i ko ko Kakolo bɛ ka Kakolokan fɔ a ma nɔgɔ dɛ sigiyɔrɔ dɔ de don ka in bɛ o yɔrɔ de la mais n'i bɔra o yɔrɔ la a ka gɛlɛn k'i b'a fɔtɔ ye mais kan tɛ Kakoloya ye Kakoloya ye joli de voilà i bɔra mɔgɔ min na o de b'i kɛ Kakolo ye i bɔra mɔgɔ min na voilà o de b'i k'a ye mais n'i ye hali Kakolokan mɛn ka sɔrɔ jamu dɔ bɛ yen n'i t'o kɔnɔ i bɛ Kakolokan de mɛn mais i tɛ Kakolo ye donc o la a ye min fɔ Kamisogo ye Kakolo de ye Kamisogo ka kan fana oui mais ka kɔlɔ kɔrɔ ka kɔlɔ Kakolo ye bonda dama damaw de lamini i y'a faamuya b'a la i n'a fɔ Kamisogo bɔra k'a fɔ cogo min na kɔrɔlenw don wa ka kɔrɔ ka kɔrɔw de don wa ka kɔrɔw b'a la oui c'est à dire ninnu ka kɔrɔ o b'a la kɔrɔ wɛrɛw fana b'a la o lamini an bɛ Kakoloya in de fɔ dɔrɔn mais fɛn caman bɛ Kakoloya kɔnɔ an tɛ se k'o fɔ dɛ a tɛ se ka fɔ ayi o kɔni Kakolo o bɛ fɔ Nigeria yɛrɛ ni ma fili a bɛ Nigeria Kaduna fan dɔ bɛ yen Kakolo bɛ yen u ka dugu yɛrɛ bɛ yen Manden kuma bɛɛ tɛ fɔ la dɛ bala den bɛ tɛ fɔ dɛ
dongli koro koni madon sanga hine bala kini bala misi bala glana kanya fana asetu dongli ni ikani bolo bonni arrangerie bolo de asetu ambega dongli dama nameya mun ko ne ni dongli no arranger asetu ikanu blade nega juriye mugani kele funifu tani kele retlena. Allô? Oui, comment bibolo? Allô? Oui? Ah, la même, ça va? Ça va bien, merci. Tomro. Ou ka kene? Ça va, c'était. Ambe se ika kuma sima o fanata. Jonka? Sima no sima. Sima ati sima. Oh, o kai marala. Sima o beno. Ça va, c'est quand on golle fo. On va inshallah. Oye tundo. Nchiwelila. Golle ko sima ijoin. Kambe ambe sima fo. Ati sima ube ayafo chuko mina ube gidi maga gusela. Bo ube yorowere ula. Ochogo yakele na ofana anyafo Mali jamu femfe na be Mali kono. Abe ko bado ke ko mi ni ewa mo hakili be to ala ko fenyi maunde do ibisiki wasona ye nga ni sigiyoro de bisika to mo do bisika do ya yoro do la do bi cha yoro do la no ta ya fo chugo mi na fana be no be gidi magani batike dro ka du be no ube soro ye na ube soro famare fana fe no esimala ka uye ya awo yalla sona nega juriye mugan kele funi futan kele en palma club la wakati bi ga koron kata retlena. Allô? Oui, Mbalbake, comment bibolo? Ça va bien? Ça va bien, merci. Ne kuma ka bolé de yininga? Golle. Ne fle to mina. Ne sambi woro bo me ne wala wati mi ne wala nga du kono. Kulubal la kaw de kuye trawe la kaw sinu. Mais ne nana ene panasi talenko ko nana ku tra kaw ye trawe la kaw sinu. Ne mo de famu quoi. Voilà, ne ba sa ko to ya fo ngombe. Sino ne re ka du kono ne re ya ne fa kulubal ke do kumbe ya ta ka blanga du kono sinu ya ko so. Ne re ko sa ne na ko tra la kaw ye trawe la kaw sinu. Ko ya dona. Ne ba se ko to ya de fo na. Kanoko. Voilà, merci. Ya fo chugo mina kulubalakaw jarlakaw ni trawalakaw woye foroba de bela jelen be ñogon soro o kono foroba sana wumbe no sigi fe fana ini mo jera ko mununka kasenka ku aw ka sigila o sana yaw fana be no donc mais minye jarlakaw ni trawalakaw woye bede ote aw ka du kelenye woye jarlakaw ni trawalakaw beta de mais kulubalakaw do fana munune aw mana sigini ko do temana min be na ni sana ye wala sa aw ka sigi be se ka labe ka dia abse ka ke ode mais furuba ta ko ni o ye jaralakaw ni trawalakaw ye halna soro awti nyogon kame o ko ni tanay be no ko parce que al ni wolfo la je ni tara Senegal njay munum be no ni jop munum be no ulu fana ye traware ni jarawde o fana bu ka sanangu yake donc abo chogola mais sigila fana sanangu ya be ke walma tanabe ke mo ni nyogonche ka je wale do ka voilà abe famu Retlina. Allô? Allô, ça va bien? Toreste? Bah, ne pas faire ça. Connaît Segu Jelou de do ou bien Horon de do? Iko kone kabo Segu. Awo. Segu yere dronte o. Kone jeli be. Kone tontigi be no. Jeli ni horonte o. Jeli ni horonte ni ga dugu cira o be dugu mo be la jele mina katana o be se ka be jonya fo ka bo jeli drona le te ge jonya fo ka nya wuli jeli ni kera jeli ko ni se ka ge jonya tuguni o bana
donc ne minali kɛra sa i bɛ se k'a fɔ a ne ye jeli de ye non n'i ye jeli ye i b'i yɛrɛ yira kɛ n'i y'a ye i tɛ se k'i hali mɔgɔ wɛrɛ b'a yɛrɛ yira k'ale ye jeli ye parce que a b'a dɔn fɛn tɛna k'i la o n'i y'o fana kɛ i fana bɛ fara an kan kɛ kɔnɔ dɔw bɛ yen olu ye jeliw olu ye jeliya kɛ ko jeliw don olu ye jeliw yɛrɛ de kɔnɛ minnu ko olu ye jeliw ye dɛ olu yɛrɛ ye jeliw de a bɛ daminɛ hali an yɛrɛ ka président bɛ yen nɔ olu ye murujakaw ye olu ye buramanisi jeliw ye o buramanisi ninnu yɛrɛ ye jara ye olu yɛrɛ ye jara ye o donc mais dɔw ka jeli ye dɔ ye a b'o cogo de la jamu kɔni tɛ se ka mɔgɔninfinw fara ka bɔ ɲɔgɔn na cogo si la walima ka mɔgɔw ɲugu ɲɔgɔn na o tɛ se ka kɛ foyi ye et puis jamu fana tɛ se ka mɔgɔ si sankɔrɔta k'i fisaya ni mɔgɔw ye fo waleya minnu bɛ kɛ ni min bɔra a ta accord kɔnɔ quoi parce que anw sɔnna de ka kɛ jeli ye n'an banna an ka jeliya ma dɔrɔn o de b'an kɔni dɔgɔya mais n'an sɔnna an ka jeliya ma dɔrɔn o kɔrɔ ye anw de bɛ yɛlɛ sanfɛ quoi min fana ye tɔntigi ye n'a sɔnna ka tɔntigiya la dɔrɔn donc i ka ko bɛɛ ka ɲi anw bolo wa e de ye bɛɛ ka fusamanti ye fana anw bolo voilà. nɛgɛjuru ye 21 foni fo 11 yɛrɛ tilenna allo oui an tulo b'i la allo allo oui an tulo b'i la allo oui Lamine c'est-à-dire dɔnkili la bɛ fɔ ko oui mais radio min b'i kɛrɛfɛ i b'a faga an ka ɲɔgɔn faamu awɔ ok c'est-à-dire dɔnkili la bɛ fɔ ko jeli tɛ baga jeliya ma gansan n'a tɛ baga daru ma gansan sɔmɔnɔ tɛ baga kulu ma gansan ne ma se ka nin yɔrɔ de faamuya quoi sɔmɔnɔ y'o faamuya gansan na sɔmɔnɔ tɛ baga daru ma gansan daru yɛrɛ daru ye finɛw de tun bɛ daru fɔ o ye mun ye folifɛn de don folifɛn de don ah bon mais dunun tɛ ka di ayi dunun tɛ tunun tɛ a bɛ fɔ occasion jumɛn na daru ye ni finɛw b'u ka kuma kɛ wagati min na u bɛ taa deliw kɛ k'u bɛ daru de kusunkusu quoi c'est à dire que a bɛ komi gusun fana tɛ quoi mais a tɔgɔ de ye daru parce que folifɛn caman bɛ yen nɔ an minnu fana bɛ yen nɔ hali an yɛrɛ minnu ye jeliw ye an ma dali k'u dɔw fɔ fɔlɔ koyi bon daru ko sumana mais finɛw de ka folifɛn ye daru ye voilà est-ce que deuxième question est-ce que ko kamaraw ta ye mande est-ce que o kuma nin ye tiɲɛ ye dugukolo kɔni dugukolo quoi est-ce que o kuma nin ye tiɲɛ o kuma ye tiɲɛ ɲa jɔn ma ayiwa ɲa juma ma wagadu cilen kɔ de mande nana ne ma se k'o yɔrɔ de faamuya awɔ wagadu cira yɔrɔ u bɛ taa yɔrɔ dɔw la o a taara kamaraw sigilen a tɛ taa yɔrɔ dɔw la wa mɔgɔw taara yɔrɔ dɔw la u nana u sigi manden de o donc kamara de kɛlu jatigi ye sa kɛ jɔn jatigi ye comme a fɔra ko kamaraw de taa mande dugukolo donc olu de ye jamu bisimila sa kɛ ka jamu jumɛn bisimila ko kamaraw ta ye mande dugukolo ye donc dugukolotigi y'olu ye donc mɔgɔw sigira olu fɛ sa kɛ awɔ kɛ jamu allo k'i jamu jamu ye jumɛn de ye ne ye Sila ye Sila n y'a faamu sisan i diminen dɔ kun min na n y'a faamu i Sila non n y'a faamu i diminen yɛrɛ Labi a daminɛ na e tun b'o faamuya wa ayi non n tun b'o yɔrɔ ayi même parce que i jo don kamaraw man ka kɛ dugutigiw ye anw de kan ka k'a ye an y'aw ta fɔ an y'aw ka yɔrɔ fɔ an k'a ka taa kama tingɛ hali sini ou bien Tuba ou bien Ɲɔrɔ ou bien Jara ayi ou bien aw bɛ fɛ jagoya ka sigi jagoya Silalakaw y'a kɛ dɔɔni sa merci bien aw Sila Jawusa salaamaaleykum waaleykum salaam i bɛ di alhamdulillah i ni fama ala k'an ka seliw caya amina ala ka hadigaw foni amina aw bɛɛ ka foli don selima foli de don a diyara n ye Diko Jani Maga ala k'an kisi an yɛrɛ kun tɔɔrɔ ma amina rabi amin a
ala ka denbaya ta fɔ an da ma. Ami. E sira so i bɛ n buramuso ni n denw fo. N'Ala sɔnna. Lamine ko don ko n ka foli bɛ ne buramuso de b'e bolo wa e buramuso de bɛ ne bolo? Ngole. Lamine ko n'a sera so n buramuso ni n mɔdenw fo. A muso fila min bɛ so yan olu ye n buramuso ye min bɛ foro la o ye n buramuso ye a filɛ ka sangaso kura dɔ fana jɔ a bɛna kelen na don ye o fana ye n buramuso ye. Lamine i bɛ ka baro ɲagami o ma f'i ye de a ko k'a buramuso. Maa ɲininka kɛ a tɛ nin a ɲininka. Mais n'a fana ko k'i k'a buramuso fo i b'a fɔ ko awɔ. A taa tɛ ne bolo ne de ta de b'a bolo. Han. A fɔ Lamine ko n bɛ n buramuso fo. Mais ale ɲinalen don yɔrɔ min kɔ. Ani mɔdenw. Jawarakɛ de bɛ ka kuma ye o. A fɔ Lamine ko n bɛ Keyita kɛnin fo. A m'a f'i ye k'i k'i senbɔ la. Jawara. Awɔ. Jawara. Foli diyara n ye. I bɛ Jawusi denni fɔ an ye kosɛbɛ. Alhamdulillah. A ye san 3 sɔrɔ bi. Jawara. Ala ka sijan kalifa la. I b'a fa n'a ba fɔ n ye. Merci bien. Voilà Gole. An bɛ Jawusu fo kosɛbɛ. Depuis a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na Dewarabugu ni Foro ni Balabugu bɛ. Awɔ. N'Ala sɔnna nɛgɛjuru ye 20 ni 1 fo ni 10 ni 1 yɛrɛ tilenna. Allô? Oui, kuma b'i bolo? Bonsoir. N ce. Nante, Aba. Ne tun b'a fɛ k'a dɔn. Sise yɛrɛ jamu, est-ce que Sise jamu don wa ou bien kɛwale don ou bien tɔgɔ don? Sise jamu de don. Jamu de don. Jamu min don a ka ca yɛrɛ fana. Parce que Sise ka recibe. Ayiwa min ye Sise Maganbaji o bɛ yen. Sise Ɲamasi bɛ yen. A ka ca yɛrɛ de an tɛna se k'a bɛɛ fɔ an tɛ ne ka. D'accord, ok. Bon, n b'a fɛ k'a dɔn fana. Yala est-ce que Sise a bɛ se ka furu numu ma wa? N'a y'a sɔrɔ Sise Ɲamasi don o ye gɛsɛrɛ de a bɛ se ka furu numu ma. Voilà. D'accord. D'accord, ok. Merci. An b'i fo Gole wagati korona an bɛ yafa deli k'an balimaw fɛ bi baro bɛ kun cɛ. Lamine an bɛ numéro di n'Ala sɔnna an ka numéro di n bɛ Bukari Kamara fɔ kosɛbɛ n terikɛ don a b'a lamɛn kosɛbɛ Njayiba fana ko k'i fɔ a b'i lamɛn kosɛbɛ ministre Njayiba voilà donc a fana b'i lamɛn kosɛbɛ donc ka Jawaraw ni Koyitaw fɔ numéro 76 31 76 31 54 52 o ye Gole ka numéro i bɛ se ka kan 76 31 54 52 Fakoli Musa Jabi ko k'i fɔ k'olu ka jɔn de ye Musa kɔni digira na ayi Musa Jabi kalaba a kɛra baara ye koyi mɔnɛ donna ne lamɛnni na ba Fakoli ale ye orchestre minɛ de b'a bolo a bɛ fɔli kɛ fɔli kasa danna manden fɔli diyaw tubabu fɔli diyaw o minɛnw de b'ale bolo ani fulakɛ Fakoli ayiwa i tɛ numéro di la ni mɔgɔ min mago na se ka si ma ne ta ye 73 nka fɔlikɛ minɛ ɲɛnamaw b'i bolo dɛ 73 06 12 94 73 06 12 94 n'Ala sɔnna ma an b'i fo Tonton Lamini abara ko ɲuman kɛ Tonton Lamini a yɛrɛ ko ɲuman kɛ Tonton Lamini Radio Clédou